bien-aimé, qui a été une lumière dans ma vie. Quand je te vois, je me retrouve au paradis. Pipi ne me flatte pas ça. Et quand je te fixe sur les yeux, je me retrouve au pavillon de la Tour Eiffel de Paris. Je t'aime. Oui, je t'aime jusqu'à l'infini. Mon amour. Donc fais-moi un petit câlin. Segura mena no toro, ah? Jena matera kana, arande bu erim nati. Ibo ngawe. We alo sewu. Nimi tela kana manya na inde na sha karande bu gobia. Ani mi tela kana erim nati mere ake darai. Ana fura aram kana sarande bu lale ku ka ha plan bo arema bo ere folo so. Mano wane itela kana ne plan adala. Awbi ko na itela. Merci. You say ça, ok, midi quoi. Aruna jenem bini modeleza. On tourne de sens où? C'est mon côté de me rendez-vous pour la ça. Non, tant bon, c'est tant bon. Tu nous donnes le chap là. Voilà, il était là. J'espère que nous on gagne. Tu as appelé nous, il dit que tu es vrai, ça n'est pas. Et il l'a dit, hein, il est au comédien. So ni fini maya. Ni mainge. Mais so que venir à finir calé numéro 200. O mai di novelasi film lega wi film kalde mun dongata e musu nove. Tu t'habilles très classe, il bla la resa tan. On me kongo fa fa fini simple ndo do. Ah mais to mo dunga na sa sharp sharp la. Tan bo. Apa ya tarade. Oh, ngache. Oh, ni bawo no. Oh, ni kai. Ah, ni mira kwa ni. Oh, ngache. Ngache ang habla jono nyoni suga bwana. Okay, na Ah, ngache. Suna nata sharp sharp la. Sama sura pa ngono na. Ah, i. Wala ngache ne rek mu fa fendo fi ha. Tu waro nan tala kwa. Ntu ka ni buga to kuma ntu ka din lega nyera la ko. Parce que ntu ki bla bla kref o lu mai. Il m'a fait moi. Il doit complimenter. Il y a du any na real na any du kana boire. OK. Ah.
non Segu baro den ngaro ka jana yoro wallahi parce que mena koju mais faut te ça amine contrat di to ke grenana ta juna monu bi ga ko Ke karane bolo nga ko ni kuma be ba hula dana nga che uwe to ko la ga keri son kuma ke la ga bon fo lo ke kana ntiu tama ka sure ko fe ko nga che ni vitesi ga si ni ta si ga pu nga che at mo ko tini be ke kuma iche teo tebe si ya ne ribas ne te bana la mene war ni nga te si ya ata paroro la bali no ke sa mo kensa nga che ne ga strategy bara la ko nga che ne ga strategy bara fu la nga che amba ka sure ko fe ni vitesi ga si ni ta si ga tu ne ga stra fu ta la che fara e fana yi job masa amaga soko fe ala mata tete soko sigi ni ta siga toy ambe yoro jaba den tama kana ne ra bola ga tele mi ni te siga jinga leze me kasaba ni ta siga toy bibi o fana kuma ga bibi ni ta siga toy bibi e fana tete sane o le ba fo ben e fana tete sane bibi aywa ambe si ya tete mi an dongo don ne be tete sana dongo don ne be tete sana anga to ne ra tete sana shui anga si akanche ne sega uwe arna ouais ne yɛrɛ aw cogo di cɛ alima manu fo su in na wallahi min ɲinɛna ko koyi wallahi nisɔndiyalen ba de don wula na n bɔla yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ min ka di wallahi ko ka taa fɔ ka tɛmɛna diya yɛrɛ danden kan cɛ yɔrɔ in diyara bi koyi mais wulena rendez-vous tɔ ko tɔ kɛla cogo di ka cɛ wallahi i b'a dɔn ko an bɔla rendez-vous la denni ye n wele ka rendez-vous diyara yɛrɛ yɛrɛ de a ye bi tɔ bɛɛ kɛ ka ne wele wallahi cɛ nka cɛ i fana sa mais su in na i fana kun kan ka wele uwe e m'a wele fɔlɔ tiɲɛni koyi wallahi su in na ne m'a wele ne ka kuma yɛrɛ tɛ ne hakili min t'o la yɛrɛ a ko bona terimuso kun kumara daga bɛ se ka biri dagada la e de kɛlɛ ale tɛ se ka kuma ka ɲɛ muso fɛ e de kɛlɛ i ko sa gansan ne bɛ lamɛn e bɛ se ka ne lamɛn ka cɛ b'a dɔn e bɛ ka tiɲɛ ne f'i ne fana o a cɛ ne e de hinɛ bɛ ne la quoi a bɛnna la cɛ gɛngisa i sera sabali sa man yɔrɔ dɔ depuis o don n bɛ k'a f'i ye n k'i ka bɔ cɛnin kɔ nin b'i malo sigida in na ko in ka cɛ Segu cɛ to yen sa n'an ye nin lamɛn an ye samafɛn lamɛn e bɛ kɛ gɛrɛ na bolo ye den tamasere ka cɛ nin b'i malo ya non ka cɛ i bilala sa kana fɔ ne m'i prévenir dɔrɔn ka cɛ oh bonsoir le boss cɛ n'i sɔrɔ boss b'a dɔn dɛ boss Ivo c'est comment ça va non ne bila sigiyɔrɔ e bila la baasi t'i la kɔni non baasi foyi tɛ ouais champion il y a du thé non Ivo mais pourquoi vous êtes des jeunes non donc c'est forcément vous devez faire du thé ah ok ça ce n'est pas un problème ça ce n'est pas un problème on prend ça voilà ah ok merci vous cherchez du thé tu vois non voilà Ivo le boss Ivo a de l'argent non Ivo est très riche non Ivo ne kun tɛ an kun tɛ te misi na cogo tɛ ma misi bolo la ni cogo tɛ misi bolo la merci j'avais dit ma copine là Aïcha donc e m'a fɔ ne ka tila k'a wele yan ok i b'a wele de o n'i m'a wele ka to ka bonne nuit ni fɛn ninnu souhaiter n ka cɛ i t'i point marqué dɛ a yɛrɛ min ye ne wele ka jɛ sisan c'est i y'a rappelé ne ka crédit de bannen don an tɛ jɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ se k'an wele quoi ok waati Segu a ka appel bɛ ka don a ta kɛ e ka sira mun ye bilen ka kuma fɛ dɔrɔn awɔ mais ka taa gɛrɛfɛ awɔ n taa gɛrɛfɛ non c'est un blé wallahi yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna depuis ne y'a f'i ɲɛna o i ka cɛnin ta nin b'i malo ya
cɛ gɛngsa i b'a dɔn han e sɔnni ne ka cɛ quoi mais wula Ne tɛ se ka sɔn i ka cɛ ye sa. wula in na kita kɛla cogoya min na ne de b'a dɔn. Ne tɛ se ka sɔn i ka cɛ nin cogo in na. non i b'a dɔn den kawulen don cɛ la ka ban sa a y'a kunkolo E ɲagami. yɛrɛ ka lajɛ. E yɛrɛ ka nin lajɛ. wa yarna An tila l'appel la dɛ. Kana zitɔn in bila i kunna i ka cɛ. I bɛ tila ka taa don fali la ka na ko an ka cɛ. Parce que e cɛ nin filɛ nin ye e fana filɛ e tɛ sɔn tesa ma fana ni wari min dira fana e kuru kan. Tila ka taa zitɔn in tɔ don fali la ka na quoi an k'o ɲimi su in na. e cɛ Ko ne y'a wele sisan ne tila l'appel la. Ayi fini ma ko ne b'a wele yan. A yɛrɛ ka appel donna ne kun. A ye ne wele ko ne y'a fɔ a ɲɛna k'a yɛrɛ kana bɔ ne la quoi. Awɔ a ko problème tɛ yen. K'a bɛna ko n'a ye temps sɔrɔ dɔrɔn k'a bɛna wele k'a bɛna bɔ ne la. O la k'a bɛna gɛrɛ n na. n ka cɛ o y'a ɲɛnɛma o ni kɔni nin y'o réglelen de ye ka ban o. Kara bɛ ka mun fɔ ne ma tuguni i ko kana lamɛn dɛ ni cɛ nin tɛ cɛ fɔ kana lamɛn an yɛrɛ bɛ ka opportunité di ma a ka to an ka den bila sinon nin tɛ cɛ fɔ. O gɛn sa i fana k'i bila fɛn la e ma ban ka te san. Bon, les jeunes, non. Moi, je dois rentrer. Il faut assurer qu'il a. Ouais, parce que je dois voyager demain, quoi. Donc, Ah, ok. Et merci, Yann Soutrasi Nare. Merci. D'accord, pas de souci. On s'attrape plus Tu vas tard. aller comme ça? ouais, non. Hein? Ouais, je dois. Ah, mais vous pouvez me te premier. Je dois me coucher tôt, quoi, tu vois. Ivo. Cɛ Kara te tɔ wuli an ka te in tɔ min i b'o t'a la cɛ a ye wari d'a ma ka te sigi donc an ka te tɔ min a premier k'a la. E cɛ ni fana ni te dilen ma i t'a teliya ka di mɔgɔ ma a teliya ka di a ma an b'an ta te minɛ n'o ye. E ma te in san dɛ a si kana kuma su in na te sanbaga dɔrɔn de bɛ se ka kuma ne la fɛn fɛn ma te in san a b'a sigi de te mana mɔn heure min. cɛ ko sini ne y'an ka école wuli. Segu tiɲɛ don dɛ. ko sini ne y'a rentré o. mais Segu ko denni yɛrɛ ko ne ma ko ne ka tila ka connecter ko non k'an ka vocal ci ɲɔgɔn ma WhatsApp kan. e m'i connecté a. ayi ne ma forfait tɛ ne kun ne ka forfait banna o. n ka cɛ o kɔni na kɔni an b'a ladon de o. komi yɛrɛ ko sini mana école bɛ wuli. ok su donc ko la an b'a ladon siɲɛ kelen an quoi. bɛ taa so siɲɛ kelen. voilà n'an taara sira la an bɛ a san kɔrɔbarikɛ ka butigi la crédit bɛ sɔrɔ yen. voilà o forfait ta. Cɛ Segu dakuma mana se fɔlɔ sa an ka cɛ kana tugu ni design ko a ka taa da sa dakuma ma se sa an ka cɛ e k'a lajɛ i ne yɛrɛ ka cɛ ko dakuma sera. non n ka cɛ i b'a dɔn sini premier jour de ye quoi. cɛ saba sa dɔrɔn ta ekɔli la sa an ka cɛ dakuma ma se sa an ka cɛ. non n ka cɛ sini ye premier jour de ye quoi an ma mun cɛ quoi. cɛ k'ale ta ni jofu in fɛ sa an ka cɛ. non n ka cɛ a to n ka taa n da. cɛ ma se ka ca i den la sa k'ale ta ni jofu in fɛ sa. sɛgɛn bɛ n cɛ kan bi i ne yɛrɛ ka cɛ ko k'a b'a ladon siɲɛ kelen. sɛgɛn bɛ n kan. non man cɛ i b'a dɔn e ne ka jo duman de cigari in kɔnɔ non n ka mais e cɛ t'a dan de ye quoi. an bɛ ɲɔgɔn ta su in na sa. waati. Segu cɛ to yen sa. Sego fɔ a ɲɛna a tigɛ ekɔli la a ka na n ka te min fo de tɛ sɔrɔ non a to a ka taa school la a to a ka taa school la o ka fisa wagati dɔ la. sini premier jour de ye. o ka fisa wagati dɔ la a to a ka taa school la. fo ka te yen an kɔni bɛ yan. Ne sigi ne yɛrɛ fana t'a ladon parce que su yɛrɛ sera ni ko ma ne ka patron bɛ to ka mankan kɛ sa ko ne bɛ ka taa baara kɛ ne fana b'a ladon. Kara daminɛ o daminɛ. cɛlima o bɛ k'a bila kelen kelen dɛ. baarakɛyɔrɔ la. an kɔni fɛ yan ne ni ka cɛ kɔni fɛ yan. man cɛ ekɔlidenw ma taga an minnu tɛ ekɔli la an b'an sigi ou bien ne ka cɛ. cɛ fana bɛ ka fɔ o mana ka ye. mais e tɛ ekɔli la ne tɛ ekɔli la est-ce que o ye kelen ye. e kɔni a bɛna fɔ e fana tɛ ekɔli la o ka cɛ. ayi non n ka cɛ t'o la n bɛ fɛn bɛɛ la fo o de ka cɛ. i bɛ ekɔli la i tɛ taa ekɔli la hali ka bɔ siɲɛ kelen ka na an ka te min. cɛ don o don tagali tɛ sa nka cɛ an tɛ taa maa mɛ pase ka cɛ. ekɔlidenw tatɔ e tɛ jɔn ka ɲɛ f'i ɲɛna min bɛ yen sisan transition o kow bɛɛ dabila la n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna n'i ma kalan kɛ sisan i tɛ pase dɛ. e nka cɛ o bɛ k'e nɛgɛ dugu in kɔnɔ yan sa nka cɛ an tɛ taa maa mɛ pase. wa an tɛ taa maa mɛ pase k'an de ye gere kuma ye ka cɛ. an bɛ na ye. n'an y'a bila yɔrɔ min na a tɛ se ka bɔ yen ka cɛ e ko cogo di. an bɛ na ye an bɛ na ye. waati. cɛ kara cɛ i b'a kalan monsieur le maire de tous les temps yan ka cɛ. n tɛ da sago la. a cɛ e fɛ ka bon ma dɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ma sɔn o ma dɔrɔn hali e y'a lajugu ka cɛ. o tɛ kirisano kɔrɔ ka cogo di yan. a cɛ kirisano tɛ pan ka bɔ yan kirisano ma misɛn misi kɔrɔ an ka cɛ. cɛ kana na dɔ fɔ kirisano ma dɛ. cɛ kara cɛ bɔnsɔn nka cɛ bɛ ka n sɔn don o de la dɛ n ka cɛ.
Mon monsieur maire, je dirais, mon monsieur pour monter. Tiens, moi, tu es là pour le coup, ça va se manquer un gâteau. Et bon, on doit te mener un gâteau. Ne bɛ fɛ min f'i ye. Et puis, là où il a joué, comme ça. Cristiano ɲini k'a jɔ. Téléphone t'e bolo. A bɛɛ k'a lajɛ. Cristiano ni Messi n ka ballon tan cogo tɛ kelen ye. Cɛ Cristiano tɛ pan ka bɔ yan ka cɛ. Cristiano mana yɛlɛ dɔrɔn a b'a ta kɛ boliboli hali a tɛ se ballon na an ka cɛ. E ko cogo di n ka cɛ? Cɛ kana nin fɔ Cristiano ma. Cɛ Cristiano ka pan ka bɔ yen. Messi tɛ ballon tan na ye sa. Messi bɛ dɛmɛ de sinon Messi tɛ ballon tan na ye. Cɛ Cristiano ka pan. Cristiano n'a ka fɛnw bɛɛ kelen ye wa cɛ. O tɛ foyi la kuma b'a kɔ. Cɛ o fana ye kuma wɛrɛ dɛ. Cristiano tɛ jɔ yen sa. Cristiano fan de ka te yen. E bɛ n'o de minɛ. Cɛ i ma te san dɛ. Il faut de te san. E ma te san dɛ. E ma te san. Il faut réaliser de. Il faut tirer. Il faut réaliser. Dari ne ta ka te fɛ. Ne ta ka te fɛ quoi. A ka kɛlɛ bɛɛ ka pan ka bɔ yen. Real Madrid. Ouais. Real Madrid c'est pan ka bɔ yen. Ta Real Madrid hali sini. Cristiano. Jɔ ne yɛrɛ. N ka sukaro dɔ kɛ n na ka di. N y'a kelen ta. N m'o tɔ kɛ daraka ye. A ye taa. Il faut ma dimi a de bɛ dimi. Yɛrɛ fɛn fɛn t'a la o bɛna nin sɔrɔ yan. An ye kaba ye san.